an tun y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ assurance lafiya mun sɔnna ka anw dɛmɛ jɛmukan in na u tun ye layidu ta an ye k'a fɔ u bɛna kasiki den 50 d'an ma donc bi u y'an wele ka na k'a fɔ o kasiki 50 min n'u tun y'a layidu ta an ye ko a sɔrɔla donc ko an kana minɛ bi an nana o minɛli la donc o kasiki 50 an ɲɛ b'olu de la tantɔ donc kasiki dili bi a diyara an ye ka da fɛn caman kan fɛn fɔlɔ min ye an ka layidu bato parce que an ye promesse ta an ka bɛ kasiki d'aw ma k'aw dɛmɛ émission siraba kumakan hukumu kɔnɔna la donc ka kasiki d'aw ma bi o diyara an ye parce que an y'an ka kumakan sabati filanan fana ye min ye an bɛ dugawu de kɛ ka dugawu kɛ kasiki min filɛ nin ye u ka kɛ sababu ye ka an balimaw an somɔgɔw an dɔgɔw an kɔrɔ an denw caman lakana circulation accident de la circulation n'a jahadiw la donc an b'o de view u aimé et puis ka dugawu yɛrɛ fana kɛ émission siraba kumakan ye halisa ala ka émission ala k'a mɛn sen na halisa ala k'a mɛn ɲɔgɔn jigi kɔrɔ halisa ala ka Shirifla TV halisa ala k'a tɔ timɛ. Foli diyara n ye ayiwa ne ye madame Mayiga Fanta Ture komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kalan yɛrɛ kɔnɔna na lakanali fɛnɛ b'o la parce que denmisɛnnin minnu b'an bolo a si tɛ yan k'a fɔ k'a bɛ si ekɔliso kɔnɔ a bɛɛ bɛ dugu de cɛci ka na donc u seko ɲuman u ka baarakɛyɔrɔw la o y'an ma kungo ye u mana bɔ yan ni ekɔli jiginna u seko ɲuman u ka so o fana y'an ma kungo ye donc l'un ne va pas kelen tɛ taa kelen kɔ baara ekɔli baara in ani siraba ka kasara a fɛnɛ a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn na parce que an ka laɲini ye o ɲuman ka na o ɲuman ka sigi. Ayiwa Bamakɔ siraba ko a man nɔgɔ n'i ye jateminɛw kɛ siraba kan kasara cayalen bɛ ala ye don o don da siraba kan kasara n'i tatɔ n'a dɔ ma bɛn i segintɔ n'a dɔ bɛɛ bɛn a bɛ mototigi la a bɛ sennamɔgɔ la a bɛ wotorotigi la a bɛɛ bɔ fan si bɛɛ de hali mɔgɔ minnu jɔlen gansan siraba kɛrɛfɛla la u ni kasara bɛɛ donc ne bolo o ye baara ye a ka gɛlɛn parce que mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i b'o fɛn ta k'a fɔ ko o bɛ kɛ autorité dɔrɔn kungo ye an ka jamana kuntigiw ani jamana faamaw dɔrɔn kungo ye ne bolo siraba kan kasara in a ka se ka lasago an bɛɛ de ka baara b'a kɔnɔna na parce que e ye denbatigi ye ne ye denbatigi ye an sigiɲɔgɔn an bɛɛ de ye denbatigi ye ni bɛɛ b'i den ladi a bɔtɔgɔ a ka bolifɛn boliko ɲuman kɛ n'a bɛ bɔ i b'a ladi o la a fɔlɔfɔlɔ ye min ye mototigi ninnu u ka kan ka kasiki ko in k'a matarafa ne y'a ye an ka gouvernement tɛmɛna a bɛɛ ye kasiki ko in k'u kundonni sauf que a ma se ka sira sɔrɔ ko i dun n kunkolo cɛ ka ɲi a b'i kan da la de dɛ n'a t'i kan da la a cɛ man ɲi dɛ. Bon, jamana ɲɛmɔgɔw m'u ka baara kɛ mais jamana ɲɛmɔgɔw ka baara in a tɛ ɲɛ anw yɛrɛ denmansaw ka weleweleda kɔ
parce que olu b'a fɔ k'u b'a imposer togo dɔ la mais bi den a ma don a fa ni ba yɛrɛ ka mara kɔnɔ a don ka go k'a fɔ ko gouvernement bɛ gɛrɛndɛ sufiya dɔ kɛ fɛn min don sensibilisation ko de don f'i k'a yira den yɛrɛ la de ou bien mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ la ni accident in ni e bana ni ye casque don n'a kɛra accident ko ye e yɛrɛ de fɔlɔ bɛ sauver fɔlɔ donc casque in i b'a don i yɛrɛ de i t'a don k'a fɔ ko casque cɛ ka ɲi i t'a don k'a fɔ ko casque b'i tɔɔrɔ i t'a don k'a fɔ ko ni i y'a don i bɛ ɲangi ou bien n'i m'a don i bɛ ɲangi ni i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ bon casque min e bɛ k'a don i bɛ k'a don i yɛrɛ lakanali de kama pression min ka kan ka kɛ caman bɛ bɔ o pression na o i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ e b'a don e bɛ k'i lakana de n'i ye Bamakɔ circulation in lajɛ sisan i b'a sɔrɔ denmisɛnninw tɛ casque don mais i b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen minnu âge avancera olu b'a dɔn accident bɛ kasara min na s'u ma olu bɛ casque don na o mais denmisɛnninmɔgɔw tɛ sɔn k'a don u bɛ ban k'a don parce que an kunkolo dilannen don ou bien ɲɛda maquillelen don ou bien ni n y'a don mɔgɔw b'a fɔ ko n ye gawa ye i ye gawa ye i kunkolo dilannen don i maquillelen don nin bɛɛ y'i jɔlen b'i sen fila de kan fɔlɔ ni t'i sen fila kan ni si tɛ donc i ka casque in matarafa wagatini kunkurun de don i mana don n'i sera i seyɔrɔ la i b'a bɔ n'i bɛna yɛlɛmu bolifɛn kan tuguni i bɛ tila k'a don min y'o ye o ye mototigiw ta ye bon a sirabanka kasara tɛ mototigiw dɔrɔn concerné a bɛ hali mobilitigiw concerné i sigilen bɛ mobili kɔnɔna na i bɛ téléphone na téléphone tɛ bila i na taa don dɔ ta nanama sumalen na ou bien i na taa bari dɔ la ou bien dɔ na don i la donc a fɛnw ka ca casque ko in kɔni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mototigiw ta ye mais hali mobilitigiw olu yɛrɛ ma nɔgɔn bi casque in ka kan ka autoriser ka wajibiya mototigiw kan cogo min na a ka kan ka hali wajibiya ka tagatanigiw kan mobilitigiw fana téléphone ko in min a fɔra k'a ka dabila an bɛɛ bɛ mobili in kɔnɔ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na koyi donc téléphone bɛ dɔw bolo u bɛ tɛmɛ u ɲɛna k'a fɔ ni polisi min minɛ ka ban a banna e dun i bɛ bɔ polisi la polisi kɛrɛfɛ polisi t'i ye mais i yɛrɛ bɛ taa kasara min na se i yɛrɛ ma ɲɛfɛ est ce que hali ni polisi y'i ye polisi min ye o b'i kisi o ma wa ne bolo i yɛrɛ de ka kan k'i yɛrɛ kisi o ma distraction man ɲi n'i bɛ circulation na dɔrɔn i k'i concentrer o circulation kan k'i hakili bɛ to o circulation na e dun hakili tɛ se ka to o la k'a sɔrɔ e bɛ téléphone na n'i bɛ téléphone na kuma la ko dɔ bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ fɛn ɲagarila ko ye n'a fɔra i la i bɛ ɲinɛ k'a fɔ k'i bɛ circulation na ou bien a bɛ se ka na kɛ dusukasi ko ye n'a fɔra i la i bɛ ɲinɛ k'a fɔ k'i bɛ circulation na donc réaction dɔ bɛ se ka na min b'a to wagatini kunkurunin e ka o ɲinɛli kɔnɔna na o bɛ taa kɛ kasara ye dɔ ma o fana ye mobilitigiw ka baara ye bon o bɛ yen a bɛ fana ye komi ni code de la route sirabanka boli a sariyaw yɛrɛ fana o kalannen tɛ k'a dɔn yan denmisɛnninw bɛ yen u bɛ taa permis passer u kɔni b'a passer cogo cogo la an kɔni m'a dɔn o tɛ sirabanka sariyaw dɔn pour que i dun ka boli ko i kana kɛ gɛrɛgɛrɛtɔ ye i kana don mɔgɔ gasi la il faut que e yɛrɛ k'a dɔn fɔlɔ ni n bɛ boli n ka kan ka taa nin taabolo fɛ n man ka taa nin taabolo fɛ ni e yɛrɛ t'o dɔn i tɛ sens interdit sens interdit dɔn i tɛ circulation à gauche t'o dɔn circulation à droite t'o dɔn i tɛ foyi dɔn fo n ye mobili permis sɔrɔ dɔrɔn n donna kɔnɔ k'a boli ka taga ne y'o boli ka taa e kɔni i ka subɔ ka ca donc o si de matarafalen tɛ ne yɛrɛ kɔni b'o ɲinina an ka autorités fɛ vraiment u ka o faiblesse min bɛ yen u ka essayer vraiment k'a fɔ k'u bɛ denmisɛnninw mara k'u don permis ko in kɔnɔna na permis ka sɔrɔ a sɔrɔcogo ɲuman na i komi lawale a tun bɛ kɛ cogo min na k'a passer ka ɲɛ denmisɛnnin kana dannen to sunɔgɔ la se bɛ n fa ye a nana permis dilan ka na di sigilen ma so kɔnɔna na i y'a ta i ye mobili boli o tɛ anw fɛla ko ye fɛn bɛɛ ni mara de ka kan bon nin bɛɛ de bɛ taa éducation kɔnɔna na nin bɛɛ de ka kan ka fɔ an da bɛ se nin bɛɛ de ma an ka mara kɔnɔna na an ka ekɔlisow kɔnɔ mais a dun bɛ kɛ di denmisɛnnin ninnu bɛ wagati de k'anw bolo yan u t'anw bolo kuda ye o an bɛ min f'u ɲɛna n'u taara so n'u masaw yɛrɛ fana bɛ sigi k'o ɲɔgɔnna don tulo la a ka ca ala fɛ tulo kunnandi b'a ka tɔmɔta sɔrɔ a la o bɛ se k'a comporter ka ɲɛ mais bi den ayiwa an kɔni a dɔ y'an bɛɛ bolo mais ala de k'an kunna ja dɔrɔn. Ayiwa
n bɛ se ka n da don a la parce que an yɛrɛ bɛ Kalaban yan ne ka établissement ninnu bɛ yan depuis 2006 donc n t'a fɔ k'a fɔ k'a bɛɛ kɛra an ɲɛna mais k'a ta o ma ka na se bi la a caman kɔni kɛra an ɲɛna sira in ye problème ye yan sira ka dɔgɔn bolifɛntigi ka ca sennamɔgɔ ka ca Kalaban fara Kalaban tun ye fɔlɔ Kalaban min ye o ni sisan Kalaban tɛ kelen ye a fara fo ka yɛlɛ parce que Kalaban yɛrɛ y'a dama dugu ye ka n'a ta o la ka yɛlɛ Kabala ninnu ni cɛbaniw ka taa fo kɔfɛ fo kana université se a yɔrɔ ma sisan donc a jama dama tɛmɛnen de don sira dun tɛ yen sira min dun don fɛnɛ bɛnnitigiw b'a kan komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mobilitigiw b'a kan personnel sennamɔgɔw b'a kan wotorotigiw b'a kan katakatani b'a kan mototigi b'a kan a man nɔgɔn mais nin bɛɛ incivisme de n t'a dɔn n b'o ɲɛfɔ cogo min na bamanankan na sira sariyaw dɔɔninbaliya ani farati min bɛ bidenw na sira kan o de ka ca u faratilen de bɛ sira kan kojugu u yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko bolifɛn ye fagafɛn u ɲɛna de k'a fɔ n'i ye bi mototigiw ɲininka a bɛ k'u ɲɛna k'a fɔ ko mobili mɔgɔ faga yɔrɔ bɔlen b'a la pewu a bɛ se ma dɔrɔn n bɛ wuli ka tagama a dun caman a bɛ se ma i tɛ wuli ka taama dɛ n'i bɛ wuli ka taama i bɛ kɛ mɔgɔ tɔ ye donc sisan ne kɔni ka faamuya ye min y'a la komi kɔsa in na an ka maire ye décision laban ta k'a fɔ k'a ye bolili sariya dɔ di bɛnnitigiw ma cogo min na denmisɛnninw ka bɔli ɛriw u kana kɛ bɛnniw ka bolili ɛri ye donc ni denmisɛnninw ka o ɛri bɛ yen olu bɛ boli fɛrɛ ma ka taa ekɔli la n'olu donna tuma min na bɛnniw bɛ bɔ n'u bɛna bɔ ka taa so bɛnniw bɛ don o tuguni o kɔfɛ n'u taara u ka so kɔnɔ bɛnniw bɛ tila ka bɔ bon o ye sariya ye min a bɛ se ka dɔɔnin bɔ a la mais a t'a ko ban dɛ parce que bɛnni dɔrɔn tɛ accident kɛ sira in kan dɛ mobilitigi misɛnmaninw b'a la mototigiw b'a la jakarta yɛrɛ fila bɛ ɲɔgɔn tan ka ɲɔgɔn faga n'i ye bɛnni bɔ a la fagali bɛ ka kɛ arisa yɔrɔ bɛnni kɔni bɔlen a la peut-être o n'a kɛ bɛnnitigiw ni yɔrɔ bɔlen a la mais a tɛ kɛ accident bannen ye dɛ sira ka dɔgɔn sira bolibaga ka ca Kalaban sira in tun ka kan ka bonya ka tɛmɛ nin kan de n'Ala y'a kɛ an m'o bonya sɔrɔ fɔlɔ a bɛ nin cogo min na tantɔ an bɛ muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ de bɛɛ ka taa dɔɔnin dɔɔnin walasa i bɛ se n'an bɛɛ bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin an bɛ se o mais ne de pereselen don ka tɛmɛ bɛɛ kan ayiwa perese dan ye kaburu don ye dɛ a ka taa dɔɔnin dɔɔnin o de ka fisa o ye hakili ɲumanba ye sauf que a fɔli n'a kɛli de tɛ kelen ye ne b'a fɔ mais a tɛ kɛ sosaramatigiw bɛ nin sira in kan yan olu yɛrɛ ka jugu ni bɛnni ye olu yɛrɛ bɛna yɛlɛ i jɔlen sen kan olu t'a dɔn k'a fɔ k'u sera mɔgɔ ma i b'a fɔ olu dɔw ɲɛna k'a fɔ ko vitesse limite ye 50 ye olu bɛ lajɛ u tɛ 50 in mɛn dɛ u bɛ kɔni da ye kala maka dɔrɔn olu ka jugu yɛrɛ de olu ye kɔrɔbiyariw de ye donc n'i ko k'a fɔ k'i b'o o sariya sigi ayiwa fo n'i ye polisi kelen ta k'a da chauffeur-kɛ bɛɛ kɔfɛ dɛ n'o tɛ n'i sera polisikɛ ma i n'i sen bɔ fɛrɛ ka dɔn n'i tɛmɛna polisikɛ la i n'a digi ka taa san à l'heure la donc o jate o ko ka gɛlɛn quoi e kɔni b'a fɔ i ka sariya ye nin ye mais est ce que a bɛna appliquer wa o ye fila ye donc ni o ko contrôler cogo tɔ tɛ e bolo i kɔni bɛ se k'a fɔ mais n'i y'a fɔ a n'a kɛra o ye fɛn fila ye dɛ n'o tɛ a bɛ se k'a fɔ mais ne kɔni bolo ni an bɛɛ bolifɛntigi o sennamɔgɔ o ni bɛɛ sera k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka sira sariyaw dɔn dɔɔnin an ka taa ɲɔgɔn nɔfɛ dɔɔnin dɔɔnin an yɛrɛ ko o kɛ an yɛrɛ ma ala yɛrɛ ko ɲini ka fisa ni ko bɛɛ ye sa ayiwa nin sira in kɔni bonyali ne yɛrɛ hakili bɛ min na u tun y'a fɔ an ɲɛna projet la k'a fɔ ko sira bɛna bɔ Kabala fɛn in kan château in kan k'u kana tɛmɛ ni sugu kɔnɔna in ye o kun a prévoilen don k'a kɛ 3 voies aller 3 voies retour u y'o programme tun kɛ
u yɛrɛ tun nana se anw ma yan an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen o ye ne ka ekɔliso in a fankelen kun ta donc o kɛra depuis 2003 ko o projet bɛ sen na an y'a dossier monté k'a bɛ dédommagé ko sira bɛ bonya ayiwa fo bi an kɔni sigilen bɛ an ka espace bɛ yen an ma se ka utiliser ko sira taara bɔ yɔrɔ wɛrɛ a taara bɔ yɔrɔ min na ne kɔni ma se n t'a dɔn o bonyara sa o ma bonya sa wa n t'o dɔn mais an kɔni ka sira in c'est insuffisant dugu waralen don cogo min na nin sira ka dɔgɔ a ka dɔgɔ fo k'a fɔ k'a ka dɔgɔ premier ministre bɔra kabala yɔrɔ in na a ma mɛn o a nana a y'a yira k'a fɔ ko sira ka dɔgɔ ko dɔ bɛna fara sira kan ale fɔra mɔgɔ caman kɔ olu ko dɔ bɛna fara kan an sigilen bɛ k'ale fɛnɛ t'a lamɛn ale fɛnɛ y'a fɔ cogo min na ayiwa an sigilen tɛ n'a dɔ farala a kan o tɛ ni dɔ ma fara a kan ayiwa an kɔni b'a kɔnɔ yan ayiwa n'i ka kuma faamuya ne kɔni n'i ko k'i bɛ fɛn fɔ autorités ye ayiwa an kɔni bɛ dɔ fɔ n'o tɛ sɛda ka dɔgɔn buru fiyɛ la mais an b'an fɛ la nin fɔ u ka fɛɛrɛ kɛ n bɛ segin a kan de denmisɛnnin o denmisɛnnin n'i bɛ permis passer yanni ka permis passer ka taa auto école la i ka code de la route kalan sa o ye minimum de ye o la i n'i tacogo dɔn i na sɛbɛnniw i na se ka plaquew kalan e bɛ dugu kɔnɔna na e bɛ plaque i tɛ plaque si kɔrɔ dɔn e kɔni b'a kan dɔrɔn parce que e sera ka mobili tan ka wuli i ye sira minɛ i t'a dɔn nin ye sens interdit ye nin ye sens unique ye nin e tɛ foyi dɔn e kɔni bɛ taa i kunfɛ dɔrɔn e bɛ t'i kunfɛ e tɛ foyi kalama yɔrɔ kɔni e nata don dɔ de la don la donc u ka permis ko in denmisɛnninw ka permis passer k'a kɛ a ka passer auto école fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la auto école minnu qualifiélen bɛ a kɔnɔna na parce que fɛn bɛɛ la ɲuman b'a la juguman b'a la donc ni o y'i ta ka bɔ yen sisan an usagers yɛrɛ n bɛ segin o de fana kuma kan n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na an ka taa ɲɔgɔn kɔ dɔɔni a b'an bɛɛ se an ka so n pereselen bɛ e pereselen bɛ e bɛ taa se min b'e ɲɛ o pereselen bɛ min b'o fana ɲɛ o pereselen bɛ n'aw bɛɛ pereselen bɛ aw dun bɛɛ bɛ tagale de n'aw bɛɛ taara dɔɔni e k'aw bɛɛ ɲuman tɛna don aw ka denbaya kɔnɔ wa mais mototigi pereselen bɛ sennamɔgɔ pereselen bɛ mobilitigi pereselen bɛ wotorotigi pereselen bɛ bɛɛ de pereselen bɛ jɔn de dun bɛna sira di jɔn ma sira yɛrɛ t'o yɛrɛ sira fana ye n'i jɔ anw ka nin suguda sira in yɛrɛ la k'i bɛ gidɔrɔn tigɛ sɔgɔmada in na ne yɛrɛ ye miniti 30 de kɛ ko n bɛ gidɔrɔn tigɛ fo dɔ de nana n tɛgɛ minɛ ko ne b'a na n ka ɲɛ ma n ko ayi n to yan n jɔyɔrɔ la yan ni sotaramatigiw lafiyara tuma min na n bɛ taa n'o tɛ u mana ne nɔɔni sisan ne de ta kɛra la f'u ye donc a sira tɛ tigɛ bon o bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di sinon ni taara fo suguda yɔrɔ la polisiw ka i lajɔ ka mobilitigiw lajɔ i ka se ka tɛmɛ ne taara yɔrɔ min na ni polisi tɛ yen sira kunna dun k'e k'a tigɛ e yɛrɛ i laban i tɛna taa kɛ mobili dɔ garisɛgɛ sira yɛrɛ de ka dɔgɔn fo k'a fɔ k'a ka dɔgɔn a ka dɔgɔn yɛrɛ de kalaban sira ko in a tun ka kan ka kɛ kabini kalamaba fata a fara tan tɔ cogo min na sisan ɲɛ si t'a la bilen fo an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn n'o tɛ k'a fɔ ko nin sira in kɔni bɛ bonya o laban bɛ kɛ sibo ye anw dɔw ɲɛkɔrɔ parce que a tɛ se ka kɛ réalité ye o nin soba min bɛ kalaban dagolo la tantɔ ka taa n'i ko ka nin bɛɛ ci ni dɔ wɛrɛ tɛ n'i miiri a mɔgɔw ka kan ka dédommager n'i y'o montant bɔ o bɛ se ka nin sira ɲɔgɔnna tan jɔ e k'u tɛna t'o kɛ ka sira wɛrɛ don yan n'u k'a fɔ k'u b'o projet ta k'u bɛna mɔgɔw dédommager donc a tɛ ɲɛ min kɔ n'anw minnu b'a kɔnɔ yan anw de bɛ taa ɲɔgɔn nɔfɛ dɔɔni k'a dɔn k'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛna se ka da anw ma bilen ni nin tɛ ni min b'an bolo an ka taa ɲɔgɔn nɔfɛ dɔɔni an bɛɛ ka se an seyɔrɔ la ne kɔni ka faamuyali ye min ye a la o y'o ye. ayiwa an kɛlen bɛ ka an sara an ka faamaw la minnu bɛ an ka siradaw la cogo min na ni denmisɛnninw sera siradagolow la u ka ɲɛ an ma an y'o service de demander an t'u sara an tɛ foyi ɲɛ ma ni ala de don an bɛna f'u ɲɛna n'an ka denmisɛnninw nana a tɛ fɔ mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen nana i ko sira tigɛ k'o latɛmɛ n'u nana denmisɛnninw yɛrɛ kana sabatilenya kɔnɔ k'u jɔ n'u y'u jɔ polisi ninnu minnu ye u bɛ n'u latɛmɛ wa mɔgɔkɔrɔba o mɔgɔkɔrɔba n'u bɛ taa sugu la hali sɔgɔmadafɛla la hali denmisɛnninw u b'u bɛɛ latɛmɛ mais a tɛ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen mobilitigiw kala jɔ e kala tɛmɛ u kɔni bɛ o service rendu la an ye an tɛ k'u sara an tɛ foyi u b'a rendu la an ye ala kama
an y'a ɲini u fɛ u bɛ k'a kɛ an ma ara fɔ minnu yɛrɛ ɲɛna parce que i t'a fɔ k'a fɔ k'i bɛ commissariat mɔgɔ bɛ ta k'i b'a f'u bɛɛ ɲɛna donc an ma ara fɔ minnu ɲɛna n'u y'an ka denmisɛnninw ye ka jɔ gidɔrɔnda la u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u latɛmɛ o kɔni o lakanali an ka yan commissariat mɔgɔw ani an ka gendarmerie mɔgɔw u donnen ma an jigi kɔrɔ o ko la ne yɛrɛ kelen ka ekɔlisow tɛ dɛ ekɔliso caman de bɛ yan min ni faamaw jɔlen bɛ ni a denmisɛnninw ka lasagoniko ɲuman ye a siratigɛ kɔnɔna na o kɔni vraiment o y'an dɛmɛ o la. Ayiwa kuma laban min bɛ n bolo k'a lase aw ma ni ye an bɛɛ ka baara ye aw ka wuli ka se ne ma a tɛ k'a fɔ ko madame Mayiga kelen bɛ Kalaban yan diɲɛ natigɛ kow bɛɛ ye sababu ye ne ni ɲɔgɔnna caman bɛ yan mais ala nana ne de ta se bi aw kana se ne ma ne ka n dabila a kuma la aw nana se ma fɛnɛ parce que aw b'a dɔn denmisɛnnin bayirika maralen bɛ n bolo donc n'i bɛ denmisɛnninw mara nin kɔlɔlɔ bɛɛ de bɛ denmisɛnnin mara la u lasagoniko ɲuman a bɛ daminɛ n'o ye fɔlɔ donc anu u la éduquer ko ɲuman an b'o de la yan donc o de ye sababuya kɔnɔna na aw wulila ka na se an ma ka na n yɛrɛ ɲininka aw ka circulation routière ni ko kuma dama dama b'aw bolo question dama dama b'aw bolo k'a poser n'a tɛ kɛ ma baasi ye k'a jaabi o tɛ se ka kɛ ne ma baasi ye parce que o bɛ komi o y'anw ka baara taalan de ye a b'anw ka baara de kɔnɔ donc n'aw nana se ma o la n tɛ foyi kɛ fo ka dubabu foli ka aw ye k'aw barikada a diyara an ye a bonyara an ma hali siɲɛ joli joli n'aw mago sera an ma ka na ni émission in kɔnɔna na an bɛ yan aw ka bila la a tɛ kɛ k'a fɔ ko fɛn min don k'a fɔ bon nin y'a fɔlɔ ye nin y'a laban ye sanga ni wagati n'aw mago sera an ma a kɛra circulation routière o a kɛra fɛn o fɛn n'a bɛ hakɛ sɔrɔ denmisɛnninw ka ɲɛnamaya la an bɛ yan an dɔnko n'an seko ye min y'a la an b'a fɔ an yɛrɛ ka hakili ye fɛn minnu ka se ka yɛlɛma a kɔnɔ fɛnɛ an b'o fɛnɛ fɔ n'o tɛ suguda in kɔni a sigilen bɛ baara ye bi dɛ hali n'u nana hinɛ an na ka hali gendarme ni coucher dama damani kɛ komi an b'a dɔn feu tricolore ni o bɛɛ ye dépense ye u bɛna fɔ bon an ka demande ka ca mais kɔni gendarme coucher dama dama suguda kɔni na o ka fisa a ko la a b'a to au moins ralentisseur ninnu mobiliw bɛ ralenti dɔɔni mais mobiliw ni kalama de bɛna vun ka tɛmɛ u bɛ tilen de ka mɔgɔw ta ayiwa ala k'an ni sababa bɛn ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma